الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وجددوا إيمانكم أيها المسلمون، جددوا إيمانكم. يقول الله تبارك وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. وقال تبارك وتعالى: ولقد صرفنا الآيات ولقد صرفنا في القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة إلا الله، لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحان الله سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا، سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. الحمد لله تنبع عليه رب العالمين دافع بيلم ومسد. الحمد لله تنبع عليه الذي علمي له ملك السماوات والأرض، كما كل مرياتي كل مرياتي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، كما كل نكون فيهم يعلتي كل ني أقوكم فيهم يعلتي وما تحت الثرى أن فهم بدو كل جبر أم الشريعة وعلى كلباديك وحده على كلندو لا شريك له فرنجات على له، له الملك مري على تي وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير. على دي سباي كبك لك كشيريا كروكرويا أن سيدنا محمدا كافو أنودي محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله ألك جند ورسوله ألك تشيد أرسله رحمة للعالمين على يتشيكا كهنا يدافبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وقال أي ولداء كان غربلا نداء التقوى نوي علي سرني ولدكاي. عباد الله اتقوا الله وجددوا إيمانكم. أي سرع على كاكا لمن يوكر قرية ألكركو صلى الله عليه وآله وسلم كل من يبكر كافسكا كومي فيني بكر كاكفيني قلو يشكمنا كوكمنا أي أكا لمن يوكر قرية أكثروا من قول لا إله إلا الله. أي ألك كلبان ديك مكان فوليشايا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. يكما كون لا كنوي كتعالى. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أصليت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم.
على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. سبحان الله سبحانه عما يقولون علوا كبيرا. سنيبي عليه سنيبي الله تعالى كبو فما وبعلم ما جموني فمني بفمن فعلما الله تعالى كصنم كبو فما أسلموا عليك ما كان دو فقرانكم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الله تعالى كسما نمينغا أكا سبحان الله فك عليه نويكا سنيا فك عليه سغمني ولا وسبحوه أكا سنيا فك عليه بكرة وأصيلا سغمني ولا تسبيحه يبتو قربي بلكو كبتو أكد الله تعالى أكد عليك بواك جونيرو ودياتو ملكو يكدلو وسيزين كان كأويه ما من أنفع آدم الدلال فروي وكو أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. كو ملكو كو علما يلي بنا فهم لا منو من الجلب ومن الشين كدو كلو كوكا كسر عندو من قد يكتم فبك عمبولا ونحن أو نسبح بحمدك عم سبحان الله فوق دي على التنويه ونقدس لك كسنيا فوق ايه عليه اي على كسما نتسبيه يسوع من ولا اسلامو على ري سنيا فوق عيري اكو فسبحان الله سنيا بعلي حين تمسون وحين تصبحون أو بولاسك ما من عنابي سغمدسك ما من القرى سنيب علي سغمني ولا سنيب علي سغمني ولا وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون كتنوب علي كبا قلوب بلي ولف لاكنا تنبوب على لو كتشان وما يعلم جنود ربك إلا هو أدم دون التنوني أدم دون مجموني adama dun dlala katanu baw soro alala adama dun dlala katanu kon soro alala adama dun dlala ka alaka alayatu achugula anga adama dinya nambe farala nyonga ka ke alafe ati foi fara alaka nambe bana alala ati foi bo alala nawya alatanu nedu nama alatanu atanumbe naya ala neni alaka sanu uma naya magutujugu fam fo alama fa subhanallahi amma yaqulun علوا كبيرا. الله تعالى قرأت به كسبه كابو كمان نغشيل نوما جون بك كمان نغشيل منو فو علما جونا كابني جونا جون منو نغشيرا نو بركة بارا نو حلكرا ني على لبلا يسر على كنا لبلا أو كسان يبع علي تنوب علي كبقول بلي ولف لاكن تنوبوا بعلى لا شو أو تنو فنبه سينا شنيتلي عشيا وحين تصبرون شنت لي تنبوب على لا كعلى التم أسلامو يكمد من المية نو يجددوا إيمانكم آية كلمة يوكرا كرايا والله الذي لا إله إلا هو دسكون شو يا ربي ما تمن دغو إسلامي ما قلبه ميت أدسكون سارة أدسكون سارة كبو على كننا أدسكون سارة كبو على الغيرة في الله ككليا على لا ككلي على كديننا نين إسلام يسرو أبني تورو نين فورا علما أكيد بنما نين فورا على كرما أكيد بنما صلى الله عليه وآله وسلم والله كتارك بسلام تامن سكونا ما تامن فبنا إكديننا إينما ما تامن فسنا إكديننا إينما أنت توقني على نفكر لمي ويكا partager درون على يرنني كما سيرو منا كاتوسي كو hakimu do dilla ka fo ako karsa dana fo ay ko karsa yin maka inde fima karsa yin maka yin fima ako awa ni sura kari ku ne kiru ni gomroy wali kalakse akuma ne soro de ede ata kana turuna man islamu ta to turaju yibi aw rebe video nunu fle hala anta donc ko be sina kuma dowla foni mo ni manga cira kuma mina wal mana ko fora ka cejuya kuma mina ando bu soro ka juguya do
قلوب ميتة لسكون لسهر من الغيرة في الله ككلي على لا ككلي على كدين تدو دلك أمسوفها قوي على كرنين صلى الله عليه وآله وسلم أفرمسو قام سوي على كرنين أيافا مسر على كرم فوي مبوالا على كركو قاجولي دغا صلى الله عليه وآله وسلم غبيدي بألنني أتاموانشولا بألك كرنني أتاموانشولا نما فنگو بيدن ما فنبدو والله أنشاما نسكون لجي لمن يتاچولا فامو درونته فاندون درونته كرامو درونته كلامبالي درونته adama din chama yere de faguna aduskuna kalimaniana ni duskun yana madu ni duskun masa ni kodo kera hal ni tsiga fuike bi ke tugo mina koni o te an chama ngani tugo yanu era sira ka lame fuka furi ka ban ka tlaka partager ka chimgoma e kan lame tamani nasoro ukiye era de langulo jabla no serima ba partager wa ni ukuyi wolo fani wolo banneni ikumbo partager wa ko dugole munum ba ka sogono no do de kundo ko poira ibo partager wa muna atube ala nen ni be sina dungodo nga adali kenaka ka bangi ka a partager ka blay réseau ka koro de bola koro mimbala o bini ka soro malla o koro idi ala nen kan ka jo antlula o koro idi ala kira nen kan ka jo antlula an yɛrɛ k'a ye an ko k'an t'a fɛ ka min ye a kɛtɔ filɛ wa foyi tɛ bɔ a la a ka kɛ laada ye a ka kɛ tabiya ye a ka jo mɔgɔw la a ko kɛbaw sago bɛ ɲini ka sɔrɔ a ko kɛbaw bɛ ɲini k'u ka laɲini sɔrɔ nka anw bɛ min fɔ anw barilen don ka bɔ nin baara ninnu kɛbaw ma a ko kanubaw ما من جين بناي ما من باق قرمدو ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا أسلامو نما ميا بسكي كون نونت كوباي كومي كرامو فاسون دو با فتشكو منا اي نونت كوباي سا او رede be kodo boya e kafiri ala neni mumbola la yini to yo kuma te kafiri no aknga neni sokono ke aknga neni aka du kono ke akafirera alama ako ala yere ke ya duskuna alama halakiu alama nibo o yani ala ce nga ta aka ala neni ango me o kabbe awma wala o te fenci awi wali hali aw duskun to kon wali hala tan to yele ma hala tan farifa o e ala keto e kan yere de korobo kan laje wa ala ban non kasura man korobo katima ay reka ngani kodo make kodo ti don ليميز الله الخبيث من الطيب الله تعالى كلا جربي دو بيك ابو كدي ولا شا كاتوليلو تيغا تولوني تيغا كسنيمون دومو كابونيونا كو فرا كابونيونا اسلامو نيا يكما وكما كو على بيسوسو اسيكا akera ala kuta mbabayo akera misemayo ikadu kono tado ikasigida tado wali hali ebiteme dlo minawla ebiteme dlo ferelawla ebiteme surubawla ere ta jati ati toroere adon ki duskun nyene mayande iduskuni sayaka suru wal ma asalidu alakira min fu awi otani sallallahu alaihi wa sallam alakira ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al iman ko ni mami konko ye awchela min ke be alamani yoye kika yelamani boloye ni bolo sebiye ni fanga bila ni sebiye ni bisiga balika dukono ni bisiga balika sigidala ni bisiga balika jamana kono ni bisiga balika dugu kono no sebiye ki ka yelema ni bolo ka yelema ni sebiye ko ni masola du fabi lisani ki ka kele ni ne ika kokon ika kolla gushi ika buruja ni dabi bufi akola ika keleke ni ne isigo da majrala fa illam yastati koni mami masola du fabi qalbi ki ka kon iduskuna ala e ya don si wore fo itene e ya don ne bolo te fenye ni ngoina e ala ya don ne dati bufi ni ngoina no ta atekeila ko kon iduskuna ka dusuka shi iduskuna ka fujunu iduskuna ka daka kiye ko do ye minta ala je sray ka ye ya ala tna manna munutoy ka funu o kama iduskuna
ko wadhalika wa min floide adhafu al-iman ko de limaniya bela la fuli o kuma na ko no te mamina limaniya to tigi dusuna o tigi yere te mu'mini bi man ya so mi soro iyera ba kete de o de ato al don bo ko hali mamunun la jarabile do ni ala kutay ko ala kutalam min ba ala kutanga asrane ba ke abe atasa aka yala abi yira ayre ni torombe ani dekumbe fo ni dunga de beka akaraba ka blala ni sika ire aba dabla abi na tlala dura ba ire jalaki o tanki adama de beti ama fo juru mutike ga sire yida nga ko idusku to nyina maya to bi dusuna ko nga kuma ni ya adama de commencera kan ni so jani ala kutay abiski ka jajugu fle abe yele abe ni soja abe kojugu ke ani muso wal muso be boroka abe yele afari foni me akili reta haram yalla bli ko koroy ko diskun commencera ka ci alaka sallallahu alaihi wasallam ka kuma kan do be diskun misaliya ko mi fini je tewtew baki je tewtew ni fini je tewtew bi bolo ni tashi dingilingerala obiye ni flakerala obiye tanki afini jere sabatimbe abe don kwa nogora ko tashi bala nga amma ni ya di megan shema na megan shema kenai na kalu kelengo kana est-ce que tashi bi ya la blewa no obi ya la blewa akuler tienao opana duskun de beti ni duskun tiena abe ni sojani ala kotay abe ala kotay ye ati foi tiaye atale bo atugula nga e kan laje e ka flen on bi dimi an yere kama tugumina kabini karamogo kunda kabini fama kunda kabini magwanza ngunda iban fen fen sikile ka mbolo fla danse ka ni tika fuike ni ti fuila we ima yele ayre dulika ima se ayrema ima se amsuma ima sa dema ima se akaduma note ni sero mai ba don ko sedo bay nga ni sira alama obini ala che ni sira ala kirama obini ala kirache sallallahu alaihi wasallam we an chaman tuwe fo ayre be nyon hakliski ka fo mana fo tola ka furu yeni fo aslama bi sabali hini abi mu yoni nga o yoro de be de islama be ma shuka ke sabali ka yoro mina o yoro be islama be ma shuka ke mu ka yoro mina o yoro be nga islama be che yini adama de fe yoro munun fanana ikake ma barka mai ni ma temeni uma jo u joro ula o dona islama ya kundise on ma yabi on voulait nagasani namumina ni ulu kunya kete Abu Bakr Umar Uthman Ali as-salaf as-salih sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam nulu kunya keta fe mana afendenna angan dota akundi boye ka yanzoro ma do de jora aslama way to anga dine kokoro kodo be ni ay ko mo jabi gele ala wa don adama no sera niveau mina te do temena wallahi kuma do buke ga fo bi halni kini sanu de tige itsonga itison ngafle on buke ga fagun dondoni anga dine nakata mamunu be rezo ka nu ko uluye be rezo nyedon be internet nyedon ube kumana islamawdo uya hamla jumayin wuli ufana wuli ka judgment ke ma fo munu be dine kala ka korode nga mama be rezo ka ki toy ko islamé uya wuli ka judgment ke nin kon nuna we kala jumayin boloda wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya adama de kilingile bebe ala deme fende la ala yemin dima ibe ala deme ni fin ala yemin sedi ima ibe ala deme ni fin ibi semina jamana ko kuma mana wuli bedda bala pele nuni mami mabbe o kuma no bi fane no bi banen ngani ala nenna am go be mi ni ala kiran nenna am go be mi on inde fo ya ko sayda ni ye shelu jole kala ba kono to buka shere munu na on fe o de mo labla ka bel labla ni min kadi mi o tiga fe be daga de no do abiji ayre ka hakew ko o e famo ka fay nasoro ko fanga ba amerika fo ko jamana yi laikide parce que o hakilla de be ma chama hakilla wa hali fama mi hal nasoro alere islam nyuma kwa ya toro atafe ka fuifo atafe kuma fui ka bwada mini demokrasi bi nyon soso atafe kuma ka bwada mini laiki bi nyon soso nete nini ko kera an ganga folo kama munun kuma kan mewe anga fama udi
ni ko Mali dɔrɔn k'u bɛ bɔ dɔrɔn u bɛ communication u bɛ communiquer kalan u b'o condamner ni ye kuma dɔ fɔ bi u bɛ bɔ u b'o munna ni Ala nɛnna munna aw tɛ bɔ munna alastum muslimun aw tɛ silamɛw ye wa munna aw t'a condamner nin jamana in a mara bɛ anw bolo bi nin tɛ ɲɛ ja a ma bɛn an ma munna a tɛ bɔ k'o kɛ tiɲɛ don m'a fɔ n k'a tigiw ma minɛ dɛ nka munna faamaw t'anw kɔn kɛnɛ kan ni kojugubaw fɔra silamɛya ma ko minnu na a dabɔkun ye a ka kojugubaw wolo jamana kɔnɔ a dabɔkun ye fitinɛ ka wuli jamana kɔnɔ a dabɔkun ye mɔgɔw ka kungariɲɛw na aw tɛ kuma nka n'a jaabi commencera ka bɔ a bɛna jaabi in de ɲɛnabɔli daminɛ e tɛ n'i ye ko ɲɛnabɔ ko ni kuma bɔra maninkaw ko ten ni kuma bɔra a falen bɛ bɔ fɔlɔ juguman fɔlɔ min bɔra maa min ni e b'a ɲɛ e de b'a ɲɛnabɔ ni kumakan fɔlɔ bɔra n'i ye o ɲɛnabɔ minnu kan ka bɔ dansago kuma minnu kan ka kɛ k'a kunbɛn olu bɛ dansira fɛ o ni maa min ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dansago wale minnu kan ka kɛ k'a ko kunbɛn ni mɔgɔw b'o kɛ ka bɔ u yɛrɛ yɔrɔ ni min kan ka kɛ n'o kɛra o bɛ bɔ yen o nka ne ɲɛ bɛ nin ko in a b'a fɛ ka kɛ Mali la laadala ko ye n y'a mɛn ko an dafɛ jamana dɔw bɛ yen bi minnu ka karamɔgɔw kalanna Mali de la yan u b'a fɔ ko ni diɲɛ bɛ wuli ko a bɛ daminɛ Mali de la aw hakili ko nin ye mankutu ɲumanw ye aw hakili ko nin ye taamasiyɛn ɲuman ye wa aw ɲɛ tɛ jamana yɛrɛ taabolo la aw ɲɛ tɛ samiya taabolo la wa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa a ye siran fitinɛ ɲɛ fitinɛ min n'a kɔlɔlɔ ko a bɛ na kuranɛ ye nin de fɔ واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة أي سران فتنة من أقول لك أبنا أتدى أقوى كباو دماما أتنا ندى على النو دماما أتنا ندى كرن النو دماما أنا كلا صلى الله عليه وسلم إن الحبارة لتموت في وكرها من شوم المعصية وحال قانون بالساوين يكون على كتا تريفه كسروا ما فويت على الله ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير نمي أسر مصيبة لا فهم بعد ما دون سر مصيبة لا فبما كسبت أيديكم أي رب لك باردو أكلك وبدي باكوا على يلوتو كمغو هلكي أكلك وبدي ورجعني كوا ورجعني كيف لا دفني يونيني دا أدعو هلكي تو دعو دافير لاني توني مسوي ينوفه مسوي تجمع بالا كوجنا ناي وينون دمالا ويرفع باكي باوكا على هلكي من كتمه ni ya dugu fɛn fɛn lajɛ tuma dɔw la tuma caman na a tɛ k'a fɔ ko dugulama bɛɛ ye ko kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔliw ka ɲaamɛ sɔgɔbaw maa dama dɔ a tɛ maa tan bɔ tafsirukɛlaw ye jatidaw fɔ a la nka a tɛ maa tan kɔni bɔ maa minnu yɛrɛ ye ɲaamɛ sɔgɔ mubasharatan ka wuli ka ɲaamɛ in fa a tɛ maa tan bɔ nka Alahu Taala y'u halaki k'u bɛɛ daji k'u bɛɛ détruire ka'an lam takna bil ams maa si tɛ Ala ka ɲanga ta hakɛ dɔn ni abe mami yana ko nin ko nun te ko baw ye jamana kono ko baw do de an kana ani kafiri jamana baw suma de an olu te kelen ala yolu ta ɲɛfɔ ako mamunu bana ne ala la ne ala bana olu la ni akadiye mbulu ka so mba kɛ sanu ye ka duma mbu ka bilu kɛ sanu ye warjew ye bayele lawnge warjew ye na fendulu ma diɲɛ kɔnɔ ya min ga du ye lahara foyi tu ye qur'an ayaw bin defo ni ya akoro ijmalu ye ko kafiru an kana ɲamada kafiru fɛ kafiri mana fɛn fɛn sɔrɔ ya o y'a ka a ka diɲɛ de ye yan ale tɛ lahara ko la anw minnu ko an ye silamɛw ye jamanaden fanba ye silamɛ ye ka taa silamɛya kɛ pupapu ko ye anw fɛ yan anw bɛ bolomafara de di jamana wɛrɛw ma ni nin kojuguba ninnu kɛra jamana wɛrɛw la nka sisan anw yɛrɛ ta de juguyara ka tɛmɛ o jamanaw ta kan fɛnw b'a la ka fɔ ala ma yan o ɲɔgɔnna ma fɔ ala ma jamana si la fɛnw b'a la ka fɔ alakira ma yan o ɲɔgɔnna ma fɔ alakira ma jamana si la fɛn kɛra kuranɛ na ye o ma kɛ kuranɛ na jamana si la kɛnɛ jala kan n'a kɛra ko nin fɛn bɛ bɔ a la nka anw ta in bɛ kɛ ka namunam cogo min na walima n'a mɔgɔ min minɛna k'a bila kaso la kalo damadɔ sɔɔni ni mɔgɔw dusu dara ni mɔgɔw tension jiginna o tigi bɛ bɔ ka bila n'an famana dɔɔni dɔ bɛ dɔ wɛrɛ kɛ min ka jugu ye an tɛ se ka taa tan dɛ an tɛ se ka taa tan dɛ anw t'a fɛ ka balo tan dɛ an t'a fɛ ka balo jamana kɔnɔ an bɛ danbe ka taa jamana min den ma ala bɛ nɛni jamana min kɔnɔ ala kira bɛ nɛni jamana min kɔnɔ se bɛ da kuranɛ ka jamana min kɔnɔ ne t'a fɛ ka hali kuma ninnu t'a fɛ ka segin kuma ninnu kan ne t'a fɛ ka ko ninnu ye ɲɛna nka silamɛw an k'a dɔn ko kojugu kɔni don k'a daminɛ faama kunda k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔba la fo kana se jamana baarakɛla bɛɛ la dugumata ma jamana kalanbaw a maa kalanbali
fembe minguna fende minguna anga donc ko munu mbesina ko jugu bawde do ko munu nabe ala funu jamana koro ko munu nabe ala funu aka jongoro ko munu na kololo ko abina e mi mbolo ne ma fo ma leme nga strafo itala nga ni ma donc ko jugu ye ete boala de ete bo kololo kono de ni ma donc ko jugu ye ise ko e mi akola ni mo ke ima donc ko jugu ye de anun takembe o ban nege komi chimbi do de da tugumna o ya enquête be sina anya keta hey nin ko nun te ko fitinu de ay do ke ka mato wladi ay do ke ka mato wladi u bisiki kan ko lajeta aya e mo funna ka se hakemina mamunu lajara birani afen yeli unyena ayu funu ka se hakemina nu esra di ka fo ko ka tigi fa wa okmai o bembe ambema okmai ambe ka kumai mama naye ala neni ka kunci aya neni islama mun yana ka kunci ambe jembe noe o kadi ambe o foli bena ambe ma ga fama utulo bala utekuma oni min kali kan utoke ni o ko na damne do mena jamana kono atsa kele korode ni mo gona na kirit keli damne u yere ka nyon fa damne adu nyebala ko bala ka ke ko mun me mo bla o kella islama nyuma dmen be son maka ala neni isigele yera nganye min fo diskun shu de chara de parce que afora ko check mbake islamé do nyene ya kuma ke do kere fe o koni awate koni kenga ate min ke o te bolike gade be fara ni ala neni dade be fara ni ala neni islamé o chela ni baraka bulo bi dafara o de akiri iba islamé karamo mun fana bina tlaka bo no ni eki o kiri tike yere ifana no bi mine ambe yere ndom de ya e ka boy ka fo iye min kala ambe ya kala idatu ka banguna jamana be tuko mina ambe ko kuma defo jamana be tuko mina ambe ko kuma defo ambe ka tano baradi hikmate laysa kullu ma yu'rafu yuqal ni mo nalola ube kumbe ni nalobe ni mo dusku fiina ibi nyetu ko kumbe ibe ni kuma nunu fo do boga bonno amanga ngaki nati tikedun o kuma amba tige bali bla amma sigi ka alaka nyanga ta kono amma sigi malika ka ala ni jamana e aka ke kiran ni jamana amma sigi ko fla iba islamic kuma na karamo do no o mangaw no be strad mo no mo manga kiri tige na amma ngati ay ka tige sagi ne ya tige amba dabla e ka tige mun nga ngati ga lu bala ka tige ay ta tige yira tige obiye di mu du ati chongo ne yana ala mo dien kete de ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض كوني ala be jon do de ke ka do nyoni ni don nalola abe do ke ko nyoni ni do e dansago abe do ke ko ka dansago jolo kari koni ote lafasadat الارض du ko kana bi cien no te balot tika ke ya to panin ko mun be sina ni amma konkani mangutu bo jamanaka na ma konkani to bo jamanaka nini nkoma kumbe na kololo kwa bina masika kumbe idun kuma be meka foya yaro mado kalana kuyeto kalanke udisku fiina kulu intellectuel udisku fiina ni ala ko kuma nyefo chugo imana ni mfo bi dokame no mais ni jamana inte ni afa betike ya mais lutan ni fembe tia développement tia akla ko jien dade dumeni ni jia ni tuwabu kunzona alala uka ubetro mina bi kunna ke jin aljine kono nga don ba yere fa ka timeto tuwabu rek akla ko jamana munun developer ledo ni coronedo u duskun coronedo uka balo coronedo u famba kera pediwi u famba kera giniwi u famba kera gorjigenwi u banu fanu bawla u banu faw cega tubla mararola uka nyene ma kera bago ngene ma o kera ambe skile nyebola ebina mun fon tuwabu ka heraj me mbe to buka ni ngena mayila fo doram bi dwini jumadu bi jimi bi shi o adama de manakete ini mumini bishuje mumini faluche mumini wuluche mumini kuma kono fawche ni adama de jugo akhlaqul insaniya al muru'a no bora adama de la to ejmay ebna mun fon ye heraj me be to bula to mun ta ala kula hala jamana maralaw hala jamana masake do gatura ni PDT ma kunda do ma barka bane do hali president ma tseki famara hali milliardaire la ma tseki bamara ebnu leka hera fon ya hera jmay na be hera la bayre fa ni hera ba duskun kono inshirahu sadr as-sa'adatu al-insaniyya no ba na yo sura bayre fa
jeman di adama de jumai ngini mi ki yara fa ka bwala nga kurunari ala mo nya fo onyo wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa ko ni mawma yi kodun qur'anina mawma yi kodo alaka kumana fa inna lahu ma'ishatan danka ikabalo be koron hal ni kaduminu kadi ikabalo be koron hal ni shiro kani ikabalo be koron hal ni be mawlida gabana kono o kamalin jalaki juljuldo to bu jamana wal majja na matlomi na ma jemi akilite lafiya kadaka ala ko kebaliyaka o muso ngara juljuldo o muso gorobne juljuldo ja no tisno ko frate kadaka ala ko kebaliyaka kadda duka islamaya baliyaka cebi sha kuve muso kelembe sogono abi sengetele flela abi jajugu fle abi fe beke ni shitika ceje orofa no kera laban suka na ma furata tisna mundo ala ko ndanyata adama dem sika adama de ni ala ko ta ngala de yanga adama de ها على ده قاعد مدوي يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك إيه هذا مدني مين ملسا مين يدو على لا أو مسمونا نو بان يدو على لا على مين يدلا سورة من فليلا على مين يدي إما مو هذا مدني بيبولو مدام موما كيف على كله وعلى بسك هتجي نبوها nga an ala bon ne fle na sura an wayen islamé no echi na nga islamé ya mbolo sebe ala ban fle di ta ala bisiga nyana bokoi ala ya alkaba kolosi ha sura eti ifa kunde buruju shikunde nana kube alkaba ci ala yo nyana bo aha wa ibrahim amne kabla tasmana do de me ba kala no fe jama man ta ala yo nyana bo nga ni islamé cha mambai nyana au bisigide ko kwa be danga cha bisigi kwa bininga la abise mina wode beke tena fulu tuku biyaw se tuku biyaw beb sika keleke kasrafe do biya hali yu tege ci u denye ka dama biti datu ikali kuma dugu fa de warti u be yali inyamunu tiga de la abta wardi juju mo fi datu do kele islamé afana bi ni video ni flete bon non no mo wala wolo de abana ale ka érection befle do re bitla ka partager ado bata ataka chikara mgodi ma ha au mno dine nyemo na ma kuma vraiment ni mainde na ma kuma ni mai o kuma ne ande dine mo dine ongele de taya fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin alay kalqabna bede yinga fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin ko cibla la munuma cimabla emawa cibla la mbema ko ci de un cira an fɛn o fɛn ma ko an bɛɛ bɛna ɲininka ko hali cidenw yɛrɛ bɛna ɲininka bɛɛ de bɛ ɲininka i tile silamɛya la i tile silamɛya n'a a tiɲɛna ka se yɔrɔ min na e ye mun kɛ fo ala y'a dɔn k'i dɛsɛra o de y'a to a ko kɛra tan i ye mun kɛ foyi an kɔni sigi bɛ dɔrɔn wa anw yɛrɛ de b'a partager k'a kɛ ka diɲɛ minɛ n'o tɛ o video kunanko o video danganiw a seere kunna i ye silamɛ ye i y'a effacer kabi mana titiri laje a sere anuna o ya effacer a sera nuna o ya la min gama o tusoro de ne ma fo boti ka kalama de nga kafiru yere da mana kenyo nguna e munafiku yere da mana kenyo nguna e aw islamin mo ngon na sembo ala nin koy madam ne bi koy ndam ne na dam ne ro ka jandoni chatri bolaw de folo e ka dine ke tlungela chatri bolaw de folo ya dam ne o ya soro mo ma kunu kusube mo akla ko tele la fe be fe fletay mo akla ko arajula kuma be la metay mo kunde kiri don tele la te kiri don arajula anga fletama ko indam ne natidi kabini ube araju kasetu dla kuma mina ka yele ko kuma dla araju kasetu la asoro hali video ko ma chaya kabo kuma ni be indam ne me kabo kuma be islamaya ka sha'aru dotta ka yele ko ke yele ko ka islamaya ko dotta ko ke yele ko ala dinte ma ka tlungela de hey kana sajake alafe hey kana tulungeke alafe fuite ala na ka jonche jonya ko sina nguya temani alache balma ya temani alache tukunyonya wore fuite joni alache ale de yimai ayidla abifa abini kun alqiyama ibini dandige ayoro aka jon yiye fuka shuko ka duguje itika fuike mi majai mamun yure malasa alyahud nahnu abna'u allah wa ahba'uhu ala ya cika buda dinde alafe bal mate alala farangate alala sira shife jonti cugo do alala ma do wiye tuma do fo ala kira tela ala aya jigi ku ka kuna ngoyanu ka kafiriya fo
bi hali baro dala silame do bu kuma do fo ka jugun ka temoka silame do bu nyana fo dungo qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum ajigina kuma mina niya kuma yare laje tafsir kala wi misibi eka eba ebi ko ali kuma bate nga ala ko akana luzura fo kenye qad kafartum aw kafiriyara ba'da imanikum akaliman yakofe hey jon kafiriya mango goy ودعت عليك لكم صلى الله عليه وسلم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اي على من بتسكون يلما يلما تشكو من كديه ندسكون سبتي على كوكا دودل على كلام سوكا بكويرا اكو على كلام صلى الله عليه وسلم اكيب اسرا يركونكا اي بسرام بلي يدسكون كنا يلما كبو علما على كلام صلى الله عليه وسلم اكو جون تسكون على بولو كومين يتما دينغلم بلاي تيكي كونو با يلما تشكو من كديه كو جون تسكون على بولوتي من جون كافولي تشايا يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك كان دير له كان نغير له كان يادا هو دين بن بولو اون دي كاريه ني دي كاريه نتسكا كتا ام بتشغو من ابي اتشغو بماسرا اوكمانا انا على تنوني تشايا نين منونا جانغو كرغره ما تسبيحو كداكا كافرو منا كان نلوما يكوكي اون دي على يا فديلي اون دي بو نلوما يا فاين علافي او كبوتنا يا فاين علافي nga kode do komina be ala funu jongoro awde bo ya fayna ala fe ala yo de laydu ta'ala kire sallallahu alaihi wasallam wama kana allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun fastaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi ay ala ya fadili chaya ay sanya fo chaya ala yin kuma nuna ete jamana be chugula chugumi nabe masra nabe hakli masra ka hakli majro fa subhanallah hukma sanya ba alayhi حين تمسون وحين تصبحون شغما أن يولى وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون آية فلنا على كو ولقد صرفنا في القرآن أن يدلوك أي نوعنا كدلوك أفوفو بلا من تكلي dallu fo ala ka kiliban yadallu Allah ta'ala ka seba yadallu aslama ya cinti yadallu alkira ka cidin ya cinti yadallu akunya foka nona ya akunga ona tabe wa ma yaziduhum illa nufura ku otike ku jidi fu ila fu boli ka bo alama kafiri de bete duskun fiene unde bete ibana dallu fuye o debu to boli ka bo alama o alay kuma do def wasa akuma na alakira ka afuyi qul afuyi kwa ka fo kafirin nu mamunun be ka faranga unge alala ko afuyi law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idan labtaghaw ila dhil arshi sabila ko nasro ala waraw kumbe ka fara ala kelenga ambe ala minga ka batu ambe ka balu ala minga du koloka ambe minga kaba kolo jugoro kuna sura ala wera kumbe ka faraka idan haklima ba famu automatiquement o hakilla dallude idan labtaghaw ila dhil arshi sabila ko o ala kuna sranyini ka tala arshi alama o min kelen fleka ala toka ala ya boy ka kelen da sabati ko ni do wera kumbe sero yini alama to koredi ani kuma do inde kelen لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتها كني على وركم بك بكل دو كل منت على كلين أبيتشا بيتشاني جمعي المنازعة نيون زما سما تجيفلا نو كذا يورو جمانا وجمانا نما أفلا كو أنفلا بي بريزاي باي فتنة بولا جمانا كنا وكمانا دو كلين غنو ندو تكي كذا فلاي فتنة بولي نبتكي نيمو كذا فلاي فتنة بولي فنا نيمو كذا فلاي كافو نيمو بافلا نيمو ده نيمو باي نيمو ده نيمو باي adamadiya tabiyala o kote kunje nyon zama sama ko o kote kunje nyon kele ko mana mi ayre imposer to ka to bo kele kuma de koroyi kuna soro ko ala kunte kele ko ala to kuna sero nyini al arshu alama rabbil arshil azim tadu Allah ta'ala baka bunya fo ni la arshi tiye o mana ko ni ala wara nunu ngumbe no kunye che ko kuna sira nyini kata al arshi tiye alama awa o keraminge ala sura la kayre kum majam
ya don fɛn fɛn n'o fɔra n'o ye lagosi ye n'o ye kumajugu ye ka ɲɛsin ala ma ala bɛ tasbihu de kɛ k'a kɔkari a y'a janto tasbihu la waati u ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko k'a fɔ subhanallah ko kɔrɔ ye di alakira ko tanzihullah min kulli suu ko ye ka ala saniya ka bɔ juguman bɛɛ la n'i ko subhanallah a bɛ ala ka kelebandiya ko fɔ a bɛ ala ka dendanya ko fɔ a bɛ ala ka fandanya n'a ka bandanya ko fɔ a bɛ k'a fɔ ko ala ye fɛn dilanlen ye a b'o o gwɛn mankutu jugu fɛn o fɛn ni kafiriw y'a fɔ ala la nin dakuru ye kelen in b'a bɛɛ gɛn o de y'a to n'i y'a kafiriya kumaw ye kuranɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko ala y'a lakale a bɛ min tugu ala o ye subhana ko saniya bɛ ala ye fana ala ko subhanahu ko saniya bɛ ale ala ye wa ta'ala ko ala kɔrɔtara amma ka bɔ fɛn ma yaqulun u bɛ min fɔ kabini kunungo fo bi kafiriw bala ka kuma minnu fɔ ala la ko ala saniya bɛ ani ala kɔrɔta bɛ ka bɔ o kumakanw ma uluwan kabira kɔrɔtala min ka bon ala sɔrɔla ka kuma jumɛn tugu la n'o bɛ silamɛ nisɔndiya an sumana kasi cogo cogo a ko ale ala min filɛ o ye tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ard ko kabakolo bili wolonwula bɛ subhanallahi fɔ kɛ ala ye wal ard dugukolo min n'an b'a kan ko dugukolo bɛ tasbihu kɛ ala ye dugukolo bɛ alahu ta'ala subhanallahi fɔ ka saniya fɔ kɛ ala ye kabakolo bili wolonwula bɛ saniya fɔ kɛ ala ye dugukolo bɛ saniya fɔ kɛ ala ye wa man fihinna ani sigiba minnu bɛ nin fila kɔnɔ kabakolo sigibaw dugukolo sigibaw k'olu bɛɛ bɛ saniya fɔ kɛ ala ye ayna anta min haula e bɛ mini e bɛ mini e bɛ mini e min bɛ kɛ ka ala ko lagosi e min bɛ ala neni e min bɛ kira neni e bɛ mini ayna anta kabakolo bili wolonwula n'a kɔnɔ a kɔnɔ sigibaw k'olu bɛ subhanallahi fɔ kɛ ala ye dugukolo n'a kɔkanmɔgɔw olu b'a kɛ o ka kuma yɛrɛ surunya sa ala sɔrɔla k'a fɔ kuma laban na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ko foyi yɛrɛ de tɛ ala ka dal la f'a ka sɔrɔ o bɛ subhanallahi fɔ kɛ ala ye a tigi bɔra a fɔ kuma kalama o a ma bɔ a fɔ kuma kalama o a y'a fɔ ni a nɛ ye o a y'a fɔ bi lisanil hal ko ala kɔni ye fɛn o fɛn la o bɛɛ bɛ saniya fɔ kɛ ala ye a bɛ ko nka ni nin kuma fɔra e bɛna mun miiri a jiriw filɛ ne ka da la ne t'u kumakan mɛn kɔnɔw filɛ ne ka du kɔnɔ n t'u kumakan mɛn ala ko walakin la tafqahuna tasbihahum ko aw de t'u ka subhanallahi fɔ kan faamuya u ka tasbihu aw t'a faamuya nka u b'a kɛ ala min ye ala b'a dɔn u b'a fɔ ala min ye ala b'a mɛn u bɛ tasbihu kɛ ala min ye saniya fɔ kɛ ala min ye ala b'a kɛcogo dɔn a sɔrɔla k'o kuma datugu ko innahu kana haliman ghafura ko ala de ye muɲu masa ye kafari masa ya rabbi ala ka yafa amma ya rabbi ala ka hina ana ala ka yafa amma ala kana mina an ka kɛtaw ma an cɛ la lagalagatɔw ala kana mina u ka kɛta ma an cɛ la nalumaw ala kana mina u ka kɛta ma an cɛ la dadɔnbaliw ala kana mina u ka kɛta ma n'o tɛ ni nagasi ni kunangoya ni dangadenya tɛ saw minnu bɛ ala ka k'a bato ko min ɲɛ tɛ ala la minnu bɛ ala ka k'a bato olu neni i ka ala to yen e ka na ya dɔrɔn e ka na misiri la e ka n'aw neni ni fugaridenya ni nagasi ni barikaba ni taciɲɛ tɛ maa minnu bɛ ala neni e ka na misiri la dɔrɔn e ka na ne neni o tɛ kaba yɛrɛ la ye dɛ e ka na misiri la yan e ka na ne neni e tɛ se ka ala ka jɔnw neni e bɛ ala neni o tɛ ala ka jɔnw a fanba fago n'a ye e tɛ i da bɛ fara ka b'a fɔ don fɔlɔ wa a mɔgɔw bɛɛ de bɛ dogodogoli la aw bɛna ala ko faamu aw bɛna ala ko faamu nka ne kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ u ka a dɔw di u ka ladamu u ka n'u bɛɛ minɛ ka bila kaso kɔnɔ ten ka dumuni d'u ma n'i ye nin fɛn o fɛn koron u b'u dama kasi ala la an bɛɛ jɔlen ɲɛna sisan n'i ye nin fɛn o fɛn bɔ ka di an ma u b'u dama kasi ala la a bɛɛ jɔlen ɲɛna sisan kuranɛ y'o fɔ k'i ɲɛ bɛ maa caman na k'u b'a fɔ ko ala ko ye nkalon ye k'u b'a fɔ u dabara nagasilenw de la n'o tɛ u dusukun danganiya b'a kan ko ala bɛ yen i t'o dɔn jɔnw na fo n'a fɔra ko problème bɛ avion kɔnɔ
ito do jonna faka fogo dugukolo yere lan jamana inga ito don jonna fo dabali banko do kana yakla ko mawma te ala ko la babi dama ka shala adama de beba donc ala be naturellement tabiiyan nga mamun yo o ko konko ka ba ala la ka kafriya o chema o de to ko kafiru te ita adama din shikuru na ma donc ko kloma gewa ba wore be mini adama don te kelen o de to ko ala mujibu da'watil muttar ma kurune ka dugo jabi ba de to ko ala eti ma shikuru na ma na hakili majigi nyene bo ba wore la minti adama de i hakili jigina nyene boli kala wore mina minti jonyo de to ko ala yo de faare ma ngutula qur'an kon mujibu da'watil muttar ko ma kurune al muttar ma mina kuruna ka foso ka kenyonga wal ma hami gelera ko gelera ma ko ala de o tiki ka dugo jabi bay wa ukma dawla halni kafirini dama kashi ala bajiri la ko ale be ukma dawla ala bu weli jadu hal kafirula ni ya don ko ala be o ba soro febbe tunina iba ala weli ala bitlaki jabi ukma no walay mu yum masadu ya fa masadu ya rabbi alaka ya fa amma alaka ya fa anga jamana ma alaka ya fa anga jamana islamme bema alaka ya fa amma ni makanuna alaka na mine umma ألكنا من أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب الله أكبر يعرف مكايد أقول يا أيها الناس مغو ضرب مثل فاستمعوا له كم مثالي دو بشرة دليل دو بشرة الله تعالى في آية لما تنبني إن الذين يدعون من دون الله كادوا بفهمون ويلي على تننا نوبلك أفوني على السمبي وبفهمون ويلي الله تعالى تننا كافر عليك كو أفون لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله أكبر كو misali do bushra ayo lami ki ka don aw be femun wele min dunillah ala tanana kafiriw ayeni lame ka tulo majo aw munun kafiriyara aw munun bana alala kana togo kuradla kafiriyala anfe malaya ko nye kametiye nyeniye aw ye laadatigiw ye i tɔgɔ filɛ nin kafiri tɛ laada tɛ dɛ a tila an ka laada ye kafiriya de an ka laada tɛ kafiriya ye silamɛya bɛ laada si dɔn al-urf wal-aadat imam malik ka mazhab ni y'o kalan al-urf wal-aadat i b'a ye mɔgɔw ka laada ɲumanw silamɛya t'a contre la silamɛya nana a sɔrɔ laada min kan n'a tɛ silamɛya tiɲɛ ni laada ɲuman don a b'a ka adamadenya dilan a b'a ka furuw dilan a b'a ka sigiw diya
silamɛya t'a fɔ ko a ka n'o kɛ bolution de daminɛna anw fɛ yan a daminɛna bi de kabini Nuhu ka mɔgɔw la kuranɛ ye boli ko kuma fɔ kabini kira fɔlɔ ci kuma anw de bɛna o denfaya jala siri anw de bɛna boli ko bɛna kɛ anw de ta ye a k'anw ka laada kɔrɔw ni maa tɛ se ka i yɛrɛ nɛni ne tɛ farafin an ye maa tɔw malo dɛ a kɛra lebu da ye farafinya ma ninnu olu tɛ ala ko la nka olu kɔni bɛ technologie la ne ye téléphone dɔ banna u bɛ na ni dɔ ye ni mobile dɔ i ye san kelen sɔrɔ i bolo yan'o cɛ u bɛ na ni kura ye hala an ka wulili kɛ kɔlɔsi u b'o bɛɛ dilan ka d'an ma technologie développé aw fɛ hali n'olu fanba tɛ ala ko la nka u kɔni technologie kɔni y'o faamu awa baasi tɛ amma arabu jamanaw fana hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛni dɔ bɛ yen nka kalan kɔni fana y'olu labɔ diinɛ kalan sira fɛ alhamdulillah nka mun nana anw sɔrɔ an wuli mɛ de ko laada kɔrɔ o laada kɔrɔ ye jumɛn ye a numéro 1 ye bolution ye ani laturudaw ni turabudaw ni manamana ko kalandaw maa tɔw bɔra ko min na hali ni diinɛ ko tɛ u ye hakili y'a ye ko adamaden valeur ka bon nin ma u y'a dabila dɔw ye bolution dabila mais u tɛ ala ko la dɛ mais u y'a ye ko maa tɛ se ka bɛn ala la ka sɔn nin kɔni na parce que hakili sanuma tɛ sɔn a ma hakili sanuma si tɛ sɔn k'a fɔ ko i bɛ ban ala la k'i bɛ sɔn jirikuru la ko i ka ala ye dusukun fiye foyi tɛ dugukolo kɔ ka min ban a tɛ yen e ma ali ibrahima ka mɔgɔw tuma min ibrahima ye boli kari ni u ye ɲininkali kɛ u y'a wele ko jɔnni ye nin k'anw ka alaw la ibrahima welele ka na a ko kumaba de y'a kɛ k'o kɛra min kɛ kuranɛ y'a baro bɔ ko tiɲɛna u yɛrɛ maloyara u seginna u yɛrɛ kuma u maloyara nka lagalagatɔ dɔ sinna ka wuli ten a b'a dɔn ninnu tɛ kuma koyi a y'a to an k'an ka bolu dɛmɛ an k'an ka bolu nɔfɛ kɛlɛ a b'a dɔn u tɛ kuma o n'o tɛ u yɛrɛ maloyara kuma min a fɔra k'ulu k'u ka alaw ɲininka u ko min y'u ka ala ye n'a tɛ se k'a kari b'a dama ko fɔ u maloyara u joona u yɛrɛ hakili la u tun b'a fɛ ka segin u kɔ u tun b'a fɛ ka segin lagalagatɔ dɔw wulila ko ibrahima b'a dɔn koyi a b'a dɔn ko ninnu tɛ kuma ka kɔrɔ a y'a to an k'an ka bolu nɔfɛ kɛlɛ kɛ a y'a to an k'an ka bolu defa o kɛra min kɛ o ibrahima jeni bolo da ka diɲɛw hakili kɔ ka diɲɛw ka kodɔn n'u ka faamuya kɔ o tumana o kodɔnbaliya ko min n'anw b'a fɛ k'o kurakuraya yan ni ala sɔnna a ma a cogo min na ma ka di u ye ni ala sɔnna a ma o bɛ k'anw kɔfɛ a tɛ k'anw ɲɛna yan ni ala sɔnna a ma ni ala sɔnna a ma jamana in tɛ bolisɔn jamana ye jamana in tɛ bolisɔn jamana ye mɔgɔw de tunna ko bɛ magan komi ibrahima bɔnna u kun tunna magan cogo min na o de y'a to hali bolisɔn tile fɛn o fɛn tɛmɛna yan u ni karamɔgɔw de sogin bɛ ɲɔgɔn na u b'a f'u ma ko mɔriw nka mun ye baara gɛlɛya an bolo jamana in filangafo ye maa fila de ye a nɔgɔlenw ani minnu kɛn bɛ k'u ko k'u jɛ ka birifini ka mɔgɔw birilen ɲɔgɔn a nɔgɔlenw minnu bɛ ka somaya fari da ka fini kirikaraw don ka kɛ maa nɔgɔlenw ye k'u yɛrɛ kɛ maa kasabɔlenw ye k'o kana fɔ o ye gurupu kelen ye tɔ kelen dɔ o ye filangafo dulɔki bajɛtigiw ye o tuma n'i magara zorobilentigiw la dɔrɔn u ka correspondant dulɔki bajɛtigiw bɛ wuli kama parce que a bɛɛ de ye kɔ kelen jɛgɛ ye alikofuru millatun wahida wallahi n'i ye silamɛ ɲuman fɛn o fɛn i ye silamɛ fɛn o fɛn k'a bɛ boli sɔnna kɔkɔrɔma don ngali na ala la n'a tɛ boli kɔni zɔn dugu ma a dusukun kɔni tɛ ala fɛ tiɲɛ-tiɲɛ la a tɛ ala fɛ ka d'a kan kuranɛ ye jamakulu fila de fɔ ko silamɛya ko ka ko o jamakulu fila de ye ka tɛmɛ kulu bɛɛ kan aliyahud walladhina ashraku ko yahudiyaw ani maa minnu ye dɔ fara ala kan filangafo tɛ silamɛya fɛ dɛ filangafo tɛ silamɛw fɛ dɛ e m'a ye maa o maa ni filangafoya dɔ b'a ka baara la a tɛ silamɛ ɲuman fɛ a tɛ tawhidu ko kuma fɛ a tɛ limaniya ko kuma fɛ olu kɔni bolo an ka namu ka taa dɔrɔn bɛɛ k'i ta kɛ an ka namu ka taa dɔrɔn a si tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ tiɲɛfɛnw de bɛ tawhidu la komi tiɲɛfɛnw bɛ seliji la cogo min na tiɲɛfɛnw de bɛ ala kelebandiya la komi tiɲɛfɛnw bɛ seli la cogo min na f'i k'o de sidɔn k'o faamu ahlul kitabi ala ye mun fɔ u ka kibaruya la wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima ko kitabu dunya munun filanu yu ka ko yelema ka isa ka alay ka abba maryama ka alay ka uzairu ka alay yamdal yahud
ka ala ko yelema ka flanga fu ya do akono wa ma umiru uma ya on dore ko aw blala mina biyo de foru yere illa li ya'budullah fu ka ala batu mukhlisina lahu ad-din ka dina je alai hunafa ka kam aqngelu hunafa tafsiru ta kitabu kono hali bi français do hunafa de koray mamina kembe ki tle ala kelema ki simbo ko tawla hey sra flatama ba twa waledu sra flatama ba ita flashila mzabu itike fuyi la ilaha ula wala ilaha ula bike danga de kono te warate toujours kesla men nyuma wali kake kafiri kinita nga ya afam la bekera na fi de illa man rahimallah ala rislik ya klisi ojmei niye bolisona de misiri ko kuma na nafikite bolisona nafikidu niye sumay ala ko kuma na niye kira to mada niye sumay be kontro pasadala be ala kira pasadala munafiku dia aplam sika faranyonga ni islam fana kolozole bolisona ula amana tubi euro eka enande akma fe aka bolibla fuka akolozo nyona ko ba adama de kenyon fe ka akolozo nyona ko bi sigi nyonya kenyon fe ka bi nyon wele nyon ngola munafiku yata jini tasma sika faranyonga shidlu mone bisika blat le koro aflash ni ya kulu fe aflash ta kebela islam fe kuluzule munafiq kafiru la attaque bela islam ya kula ubenga lo munu ndakira la kira yahudiyo bismillah akam sirikono ayeka halu kitab bismillah akam sirikono e bon fle la kala to ya ayu bismillah kuminga ma onto don ayu bismillah kaminga onto don oni eta ekele alaka sallallahu alaihi wasallam ali boli sono anu sigira kuminga yodo kira kumana boli sono fa adu kumana kuminga yodo ambe femi kaka kele bi kwamba jado nyona hotel la da koro e boli kola da koro e gmenyi oye ni ka boli ni sebiye ka mineka boli jeni walma ka ndado mi ketugo min fala walma ka jeleke ka akarikari akoro min bala o madame le bio samiru kuma mina musa ka mgowe turani bato akofe qur'ani anyefo musa nane ala ya maruda makoka boli njindi ka jeni sabiru yere jole nyena ani mamu ya bato jole nyena o koray boli sunna de jeni koro min bala akoro ka jomaya ke sen yere la e ka don e min duskun dulone do ala e ka don ko setay ajma de fleni adama do ma kire koy halillah hara mina ayati halillah hara bolu bina do janme de kon ku jeni o jeni ku jmenye ku nyanga tatede ka jira u bato bawla ko setuwe nga ema do e halakira ema do e barka bana on be ala majamu on be ala min bato on ba fodi yujiru wala yujaru alayhi ala de be ma tanga mata ala tanga ka baka jomba ala magote jonga koloshilla ibe qur'ane befle be aka ka disa befle ita ko meleke do fle kulu be gardi ko yala ala kabi wolo lay mo meyto be e be femi bato ko yika alay ko be fenye ko be tanga o ma no fekeleke de bo no fekeleke o ma ka so balika jeni de bo kuturu balika jeni o ma no fekeleke o ma kuma mo fe ka kangarda kana senga chema fo ade kangarda ko kana senga bulima ne ma fo ya ngwal ni bokeru ni wulu chengo wulu bata o kera maningala yo nye kuma ifo ya chen chama chede nambe kwa soma e ka be sono asigile tara ni bi joli ke fenga fengolo jala fenga be ko wulu yana ko ekolo ale be tuka chenu fa boli kay boli kunguru ni do o ba bolo sono o ale nyina ba to ni client sigile wulu de boli taka bonay ale be tuka domino fe ka mo jabgo wulu de dona ko taka bonay wulu o kuma kele tana on ja ba ni wulu de che wulu parce que am daraja am man an yere buyo ma ka fa kibina jiri kuru no fekeleke wulu ya taka bo minge che malwera a jigim siara kam malwera bo ayre la bulla ka ta bamana marfa do kumba bulu ko taka tak mugu ko la ko soso ka buli wulu no ka singano ci wulu la ka wuli ko tange o kandige ka no juli ke bulla kwa nyene de ni kwa fariya ne de engo ka fariya ci goji e kuma ayre de mugu ci wulu la ngede a ci ala e de fariya rake woda wa ala ko uniform ka koro ako aw fle aw se ba weda ka ta ba fe munu batuga parce que aboke ga fe un batu fe munu ti duminike uti jimi uti yelike aw dumo beke fe ja ala ka fendlale ja ede bino ta ko ke ala
ala yere bunya ere kapsa ka teme feminga e ayere de yo boli chama be na la feyena mawde surala wal ma'adama din surala bana adama de suraya bisiga fisa adama de rewa adama de suraya ajilama o kapsa ka teme adama de rekawa ko adama de yere biti shuli oy kata mago yino fe ko fo obina ke ashiya'un muqaddasa mallaya ko bolu bina ke pensanmo wi parce que ko laikido ko bena ka dina do donc nango ko magati ke ala la magati ala kirala ni fana lu fana ka bolison tawde ni lu ka ala wi magati kulla ay o kuma ma se mallaya falo de ala kano do jira ana o kuma ma se ya bolu bi jinde wallahi amona rembe mala fende mbulu ka jini ete gula dayna bangbe do jini ma atembolo boli yere yeli man ni kaba alaka ndak ni boli jiri mo ni kon funa ya telo ni fon ni boli yere ni ta faka yena fe do be ni ta faku yi hal ma so ko frawna hali video la frawna shuru na be video ni ta fle heraj me ba fle la hera bala ay fen na shilo untoy ay fen na ngani untoy ay fen guna ngo toy je tala ni nga edi kiyere sania e mingi be alafe walladina amanu ashaddu hubban lillah ma munum be liman yara ulu be ala de feka te me fe beka hey ayatu ngani kuma nyefo nyebe erla magote wati kula fu min kera acce ka jugu nama woshi ala no feni na ka ajra ala la koni ye antoro amma yanjima okmana ko abike ga fe munum wele minta alai lan yakhluqu dhubaba ko utsika hali dimgodla wala wajtama'u la halu farala nyonga udlalla لا إله إلا الله لا إله إلا الله خالق كل شيء هو الخالق وغيره مخلوق كو أبي فمن قفو ويلي من تعالي لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له كو أتسك حالي دمغو الدنجلن لا حلو بفر لنيونغا ندغو كلو كو كامبولي بفر لنيونغا ani abikega mugomunu mbatu kafara ala kano yeto wagituye iblisa ere kafara aka jine shetana kafara aka adabadin shetana kafara aka abikega mamunu mbatu bi ala nona no technology karamowi olu kafara aka lan yakhluqu zubaba utsika dimgo dingilin la e kane so soni manake akla ko mo tura ala no fe gwanzande wa akla nabi mo ndara ala la gwanzande wa ekla ala joni mo ndara ala la gwanzande wa kuma koromadu ka fam adama de dasra ala law de ka cha mi jira ka jona ala yesra mun jira ka jona mi jonda ala law de ka cha aka she banyini do febela fi kulli shay ala ko nyinga kaba ko jirula du ko lo fanwe wa fi anfusikum afala tubsirun hali awirela embe ke ga ala neni eki nela jatamani nabi nyona do dawlu ci kuma wala yu fayin ko ne ko ni ne tula meni boshi aula kan yana yeli boshi aula ka hakli boshi ala abe ala wara jume zoro mim sigu sigi ama de mun laga tola ma wulu la joni zara ko luke ma hakli maw laga to biya ci ko mo beto jamana gati de mun wulu la ci ko dawla ni ala e uji adama ne ko dawla joni zara ka sigu ma ali to buka kalamba bado be asigile do chezi kono kemeka mashinu milike ka fa bela no siraga mungala fuka ta sabo chula don ba bado ka dien doni sira fala ku donna abe ba don sa nta to do ni don ato te ngono yoro ni don internet kono ba asigile do chezi kono pour que aka kuma reka même mashinu ni fe de brancher do mo no mashinu boala comme sebulu re ka ke ma to shi non ale balula ta sarati parce que ala ya kadi fi ayi surati ma sha'a rabbaka wa ma mani mi chugo do alala aha family soro ite matika duino chede awa ala yo min fo dimo wadingelen lali o boyana jaw ka bo o kacha ala e mun tugola ako halni dimo go e fedo bo shula la yastanqidhuhu min kutse ko soro dimo wala ضعف الطالب والمطلوب حكمنا ني كلاني ني ني قبل فرا بيف نغشلي ني على مكاي على ني مثالي نغش كو ابي فمن ويل منت علي كوت سكا ديم غدلا هل ني ديم غوي فم بوشو لا كوت سكو سورو ديم ولا اسر لك جمين كولا
وما قدر الله حق قدره ku uma ala bunya kafiru flanga fo uma ala bunya boyana Allah ta'ala ni minga kan inna Allah kidunga do ala de la qawiyun ala fanga gwelendiri azizun fama badu al aziz alladhi la yughalab fama min sitikala akadadon siga kenye akajon siga kenye la qawiyun aziz ayo kuma flade ke kan kuma datu kuma ni ma antamme do la ibna ala tame وجاءت سكرة الموت بالحق والله ما دولا سياك كنا سيامن النشي نقف ما دو نيه سيكوف لا يحكي بسكي يبقى ما هو مالا من بعلى النني من بعد تنو بيبنا على سورة دولا بي أما آية من كيكا كما كنجي ويه ننو من النمسا دومنا أمغو بنا النمسا دومنا ونمسا دومنا ده والله ودغن يبون mamunu beke ga fewraw bato bi ka fara alaka mamunu beke ga ala ni fewraw sumanyo mabi unimisa dobina fo nimisa jugu ba ala yo lakale aw ya qur'an kono ako ko mo do binu kando qalu wa hum yahtasimun kuko wa basru beke la de la kuy kafirinu flanga fu blade tasma kono be kelela be ke nyon sama sama jeju la ba nyon churoy ku binu kandu tallahi bukalin tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin angalina alala obasoro unyebe we fe kuma mamunun batu o kuma boli munun so o nyebulu yere la tasma kon kubu kalende yanu ko kuma info tallahi angalina alala in kunna la fi dalalin mubin jamu be fili banginena age amunu ba fa ko jiri kuru kanan neni jamu be fili banginena amunu ba fa ko jiri kuru kanajini jamu fili kundo koy madmen iz nusawwikum bi rabbil alamin mamina awumbe awni dalba masayre sumanyoma mamina awumbe awni dalba masas sumanyoma jamu fili ku kene kan fili kowa dore mon fili ni jurumu tawtede no flanga foyi mamunu yu fili sa ubusro ka chaque fois que lu contrôle adu ati foyi o chaque fois ati foyi o boli sonaw ko boli jenni de ko juguyi ulu yere jenni de nye photo fle qur'an fe innakum aw negma kame junu ma boli sonaw flanga fo none be innakum ya akambulu de innakum aw wama ta'buduna min dunillah ana bi femunum batu ala tanana ma min tay shaytan batoy min day jina batoy min day ma batoy min day danguye kondoro be mimbolo sana be mimbolo min day bienjoué min day danguye min day in hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allah biha min sultan to da madone da tafika cicayo to durujilla to dorole ngo boldo buru go bienjougo misi fale sale ambane o bien filé ale tambo taka fengiri karo shoro ko ale ko de ko mayde ko bienjougo angele islamo kele ka ala ka bunya fo tura ka kandige ka sugo dun ka ala tanun ka ala barkada ka ala fu ka ta bien ko lo fili nyamaka kafiri ma kuna ngon na shile ibe sa be ke ti hali she soro ka fa jangu fenwore mana abe no detta ko bien kono fenbo fenjugu shoro kono wa amena ka yo empoisonné ya ko boni tew dun tafika ndadu ko mawla mo mena ka poson ke nyongono ya ko boni tew amba yelo ko donc bana be ko bokko mana ko ni boro ko ko mo bi fa kasoro ko mo sono were de bita o dugo ki fa bo dek mbi ete madama mo boro ko mona ka balu ka tawhidu kono de ka cha aya jandula mana ko aw nin te bolu yeblede nin namne na aw yere la innakum aw wama ta'buduna min dunillah ana bi famnun batu ala tanana hasabu jahannam
أو بي جهنم الدغو دي يا قرآن دي حسب جهنم كو أو يي جهنم الدغو دي أو فلنغفو أنا بفهم بتو على تنانا نا فهم فنزر فلنغفو يكا نا متوبي كو أو أنا بفهم بتو حسب جهنم كو أو يي جهنم الدغو دي دغو كوني أو دي بكي جهنم منا أنتم لها واردون أبنا دعا كونو دي أو أنتي على منو يبولي نون سونساو أمبولو جيني كوندون ولو جيني نوكا كافر يكما أو بولي نون دا لجمين لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون فأقرأ دي كوني نونو يا علوي وكنت جوجانا مكونو ميا على يودي ودوجانا مكونو كوني نفنو ni alaw kundo ku kundi do janame kono ku dongu de ka jira awla ko se foytuwi o kuma yani ka boli jenni joro ire jenni do joro ni ma segi ko bi jende mama be boli ko la ya yani ka joro ni boli jenni jenni do e flyde boli jenni do e biye ni ma segi ko embege ya de fayere jenni do bi na bi jenni qur'ana e min fo wini ambe saka antoni folla ni ala sona kuma do be nta fe kan da dulu la parce que we ka ko jati gugudo non be min fiye doron biya oyo nda fe ka kuma jati gugudo parce que ni ya kuma ni fu ba nyaga o te sebe ko wi parce que ambe ke ge nyini ki ni yakili jira nyona ibrahima o defo akamo ko aw masran ko wi do fara alaka aw be femunu fara alaka ne de bina sran lunya ako an filala jonde ni hakili siki kaka flanga fuya mi ala tana bele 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 se bebe ala mi nye fuyi tikeni ala mi masama aw be ke ka do fara o alaka aw masma aw be femunu fe naga shile munu fara alaka abi ne de lasrawo ye o ma o chatri bo kamunu be jamana kono ne tenda dola nga ne kon ba dol ngon mi siga min fo malion adama de fambanga ni yajugu yara kasi hake minabi ni kuma ngunu foli malo ya koy jamana kono na soro ko sep me malien ka nyon fa dibila na soro mate ballam le no sebe malien sa soro population ere de droira o dabali jugu ko mun fana fileni qur'ane ba confirmer ko dabali jugu tiga foyi ke foni ala sona te minga ke asababu be ke dabali jugu ete gwanza kasoro koyi tibe ba tigi bola kabna madla munambe ni foka faraka al iman billah wa islam ya kono kuma de on to kalon tiya nga itika an lasrani foyi ni alate foyi papara ngake koneta shi itika lasrani fuya ni dine latina ni alate ni maron yelde be jamana kono jamana fam flam minena ka auto ya adabara nolewu anaka fini naga shilewu jamana bemnena ne ko ni ko mbanya an yeto wo kumena yan coloniser colonisateur de manam bogo dula ka jamana minaya ubeka wasona akorobale mu bitawte da akorobale I ka dalu soro munu bolo colonisateur manam bogo dula ya nuka to marfaw ye ka jamana mineka sambi orote joyana o magaya o soro mi ama soro bolu be malaya o ma soro munu fle ya lu karamo de kumbeya o ko fe sila jamana fan fila ma minɛ ama tila ka taa faransi wele ka kɛ jugu sogo den I ye maa min gɛn ka tɛgɛrɛ fɔ ka tila ka taa wele ka na ka n'i bɔ bolo la o ma kɛ k'u sɔrɔ yan o tigiw de bɛna ɲɔgɔn bagabaga ça fait e bɛ se yɛrɛ fa de la I tɛ se mɔgɔ fa la ka tɔgɔ jugu fa la e bɛ se I ka jamanaden faali de la I tɛ jamanaden wɛrɛ faali la e ye mun den sidɔnbali ye
ha mugo re kan woso malla ke bisiga ko kya ni bitudi yana mana sa wallahi an lasrali abeta on bunalla ni fembe mulo ni yake ati kwali dugula jangu makile minan da kama minan da na se fenda la plein de mo kama ha wo plein de ndesera kata procureur nyo fa ka tim daga do kaso e procureur ni ma wa procureur fi ka desera mana ay here kanga kwa nabi tuba ay tubi na tuba ka kafiri yake akatla me ta damana atsika mali yele maka ke kafiri jamana ibli ok matemena ni ala sonam Quran durushina be mallabi ma ta dado tawhidu koma sira kafa mu ma chama fi iteke ngono ngote prepare ni ngono ndombora shishu mingoro prepare ni ngono ndombora shishu mingoro solo dakuru te monjara ki soroi mamununga kafiri yakabo etai uka ala konya kabo itai wasemi ngumbuye odo osete islamaya temena olude la ka se an maya Abu Jahali dishi dan islamay na yanka koro kabe ala kire babalola odo asiba ale ka ala kira kwalice asiba e ka tegeke ala kira nyeka osibe oye odo islamay temena o Abu Jahalla ala yo halaki islamay temena ola ay Abu Lahab halaki atmenona asubur wailu atmenona Walid ibn Mughira atmenona atmena ngana chama de la kasroka siya munu tafeka ala tokombe mflula e bi kafiri kunguru ni internet la kafiri ni ka video fliki do boka nanai Firauna ya foka Qur'ana rabbukumul a'la ayo foda ala al malak ka jama faranyonga ka fod jama jole nyana ana rabbukumul a'la nadi au ka alai ka fod jama ma alimtu lakum min ilahin ghairi nita ala waradun awla ninete kam go dinyenu minaku kantike kam so kono mo kono fara o Firauna ko labana chudi o de photo be bolo bi ke o kam go de ko kameti iba soro janu me kono foni segiri ko okmana ambe kuma insuruya 14h resera kaba o selfanai o juma re selfanadi ha ngango fam juma ni selfana abe selfana an selfana wati habbe kaka bina alaka ki mandanu ba ni mimi tubi alaka tubi no yowe ni ti tubi ini minga ka ala ko kila ni ti tubi ni minga ka ala ko kila ya rabbi damunu balaka ala nani ya rabbi alaka dangajigi o dawka na mimi tubi ya rabbi alaka tubi no yowe ni minti tubi ala ko paralyser alaka kumatike alaka na faka to kuma na fiyo ay ala nin nemi ya rabbi alaka nayin funu adakono tew ka halaki ka kuna koya ka ke ga matawladi ala seta on ye dabal ta on e ala ya doni majja on ye amabbe amma subhanaka ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين نندقوا يامتوا أكاكانا كرفو أكامي اللهم أنت على أعز الإسلام سلامية بنيك سلامية قرطة والمسلمين كسلامية قرطة وأذل الشرك إكفلن غفوين نغشيكا مجري والمشركين إكفلن غفوين نغشيكو كما نوي اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله